référence mɔgɔw o bɛ kasi sugu bɛɛ la o bɛ delili sugu bɛɛ la o bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ la walasa référence bɛ se k'a ka taa ni ka segin daminɛ cogo min na mais an ka mɔgɔw ma sɔn fɔlɔ an b'a fɔ ko alihamudulila rabil alamin bana jugu fura ye fura jugu ye ni ninnu y'i dɔgɔya ni m'u ku tigɛ bilaw tɛ bonya n'o ye mulubaliya ta ka ɲɛsin ma i b'i sen fili o kɔnɔ de o de la o b'i bonya kafiri minɛ cogo bɛɛ filɛ jopu bɔra k'u cancan cogo min na bilaw o de y'a kɛ cogo ye n'o ko kelen i b'a fɔ ko kɛmɛ n'o ko kɛmɛ i b'a fɔ ko ba kelen o b'i bonya ka da o de kan mais n'i y'i majigin ni kafiri ninnu ye fo ka diɲɛ dugukolo meleke i tɛ lafiya mais n'o ye mulubaliya ta ka ɲɛsin ma i b'a yɛrɛ dɔn k'a fɔ e ta ka jugu n'u ta ye n'o kɛra bilahi e bɛ lafiya olu de ko k'u ka avion tɛ taa mali kɔnɔ ko mali bɛ danger la an ko ok problème foyi t'a la a y'aw ka avion t'aw bolo ye an mago t'a ka avion na o ma tile fila tile saba sɔrɔ référence mɔgɔw o bɛ négociation na o bɛ delili sugu bɛɛ la o bɛ ka Asimi wele ka Jobu wele ninnu bannen don k'u ka téléphone ta fɔlɔ o bɛ fɛ ka don mɔgɔba dɔw de kan nin waati in na mɔgɔba dɔw olu ka taa i y'a faamuya b'a la an ka ɲɛmɔgɔw deli walasa référence bɛ se k'a ka baara daminɛ cogo min na an b'a fɔ Asimi ye aw kana sɔn dɛ voilà u ka avion tun bɛ jɔ yɔrɔ min na a y'a feere mɔgɔ wɛrɛ ma a ye compagnie wɛrɛ ɲini o ni Mali ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que trop c'est trop e coopération b'aw ni Mali cɛ baarakɛɲɔgɔnya bɛ aw ni Mali cɛ aw mana wuli dɔrɔn an ye nin dabila an tɛ nin na tuguni wa an ka avion tɛ taa Mali la Jobu y'u cancan cogo min na nin de y'a kɛ cogo ye n'o ye mulubaliya ta ka ɲɛsin ma bilahi i b'a yir'u la k'a fɔ e t'a ka jugu n'u ta ye n'o kɛra i bɛ bonya an bɛ ɲɔgɔn dɔn Faransi kɔnɔ yan an bɛ ɲɔgɔn dɔn yan hali baarakɛyɔrɔ la yan n'i y'u bonya bilahi u bɛ dan sago mais n'i y'u dɔgɔya bilahi u bɛ e bonya kafiri minɛ cogo bɛɛ filɛ o de la o don ye video kɛ k'a yira an balimaw la n ko an ka sabali an ka to an ka ɲɛmɔgɔw kɔ jamana tɛ jɔ n'a ma tɛmɛ nin sira ninnu fɛ jamana tɛ jɔ n'a ma tɛmɛ nin sira ninnu fɛ wa référence mɔgɔw bɛ delili la bi a ka bon hakili ma o bɛ kasi sugu bɛɛ la o bɛ ala deli sugu bɛɛ la walasa an ka ɲɛmɔgɔw bɛ se ka sɔn u bolo cogo min na référence k'a ka taa ni ka segin daminɛ Asimi aw kana sɔn dɛ wa kuma wɛrɛ bɛ n bolo k'a fɔ aw ye kuma wɛrɛ bɛ n bolo k'a fɔ aw ye hakilina wɛrɛ bɛ n na k'a fɔ aw ye référence i y'a faamuya b'a la o ye avion billet da gɛlɛya maliyɛndenw kan ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan maliyɛnw c'est à dire ka bɔ Mali la ka bɔ Faransi ka taa Mali kɔnɔ n'a avion billet da fɔra i ye i bɛ sa n'a avion billet da fɔra i bɛ sa on dirait que Mali bɛ lahara de on dirait que Mali taga lahara taga don an b'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye n'a ma ɲɛ k'u nimisira u bɛ fɛ u ka avion ka taa Mali kɔnɔ a y'a f'u ye k'u ka dɔ b'u ka avion billet sɔngɔ la u ka avion billet da ka gɛlɛn i y'a faamuya o ye avion billet da gɛlɛya maliyɛndenw kan ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan Mali de avion billet da ka gɛlɛn ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan on dirait que Mali taga ye lahara taga de a y'o fana fara aw ka projet kan n'a ma ɲɛ k'u nimisira aw nɔfɛ u bɛ ka kasi aw nɔfɛ u bɛ k'aw deli a y'a f'u ye ko min ye référence billet fana ye k'u ka dɔ bɔ a prix la i y'a faamuya b'a la surtout mois de août 1800 euros 1900 euros 2000 euros ka bɔ Faransi dɔrɔn ka taa Mali la an kɔrɔ yan ka bɔ Faransi dɔrɔn ka taa Mali la an kɔrɔ yan a avion billet da ka gɛlɛn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ n'a ma ɲɛ k'u nimisira u bɛ delili sugu bɛɛ la a ye nin hakilina in fana f'u ye n'u bɛ fɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka avion billet u ka dɔ bɔ a sɔngɔ la u ka prix jigin u ka nɔgɔya maliyɛndenw ma u ka avion billet u ka nɔgɔya maliyɛndenw ma n'o to o la aw kana sɔn ka avion ka jigin Mali kɔnɔ tuguni dɛ voilà irisi ka avion ka taa ni maliyɛn bɛ fɛ ka taa Mali kɔnɔ a ye irisi compagnie ta a ye taa irisi jamana kan ka sɔrɔ ka irisi avion ta u ka taa jigin an fɛ yen nɔ i y'a faamuya b'a la o dɔrɔn de solution ye bana jugu fura ye fura jugu ye o de bɛ n bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye n'a ma ɲɛ k'u bɛ négociation na n'a ma ɲɛ k'u nimisira n'a ma ɲɛ i y'a faamuya b'a la u bɛ delili la k'u bɛ fɛ u ka avion ka baara daminɛ a ye nin hakilina in fana f'u ye ko an bɛ fɛ dɔ ka bɔ avion billet sɔngɔ la avion billet sɔngɔ ka gɛlɛn kojugu maliyɛndenw kan u ye ko bɛɛ de gɛlɛya maliyɛndenw kan on dirait k'an ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen ye quoi n'i bɛ taa Alizeri ka jan ka tɛmɛ Mali kan n'i bɛ taa Alizeri avion billet tɛ tɛmɛ 200 euros 300 euros kan n'i bɛ taa Maroc a tɛ tɛmɛ 50 euros kan n'i bɛ taa Côte d'Ivoire ninnu a bɛɛ da ka nɔgɔn ni Mali ta ye
o bɛ wari min sɔrɔ i y'a faamuya b'a la Mali kɔnɔ a ka bon hakili ma. C'est pour cela qu'au nimisara aw de nana aw cɔnkoto anw da la ka na aw ɲangata anw da la i y'a faamuya k'aw ka avion tɛ taa Mali la tun ko Mali bɛ danger la o de tɛ nkalonfin an bɛ k'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de dimi b'u la an bɛ ka tiɲɛ min f'u ye o de dimi b'u la an bɛ k'a sanke an bɛ fɛ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya min ta ka segin an danbe kɔnɔ o de tɛ bɛn olu ma n'an kɛra an yɛrɛ ye olu tɛ hɛrɛ sɔrɔ han o de la n'an bɛ fɛ ka sanke n'an ye tiɲɛ f'u ye dɔrɔn u b'u n'u jɔ ko non ko danger bɛ yen hɛrɛ fitinin min b'u bolo k'a esa k'u b'o hɛrɛ tigɛ anw na hɛrɛ min bɛ anw bolo a ɲɔgɔn tɛ aw bolo aw ka avion tɛ yan i y'a faamuya b'a la a y'a kunu aw ka avion tɛ a y'a pine fila bɛɛ ci ka bɔ a kɔrɔ maliyɛnw bɛ t'u ka Malila taga la maliyɛndenw bɛ t'u ka ɲɛmɔgɔw kɔ wa maliyɛndenw bɛ to nin sira in kan fo an faso ka segin a danbe kɔnɔ sinon an tɛ mɔgɔ si bonya nkalon kan an tɛ mɔgɔ si de bonya nkalon kan kuma fɔ an na ba filɛ o kunnafoni de tun bɛ k'a lase aw ma an ye kunnafoni min sɔrɔ information à la source n'a kunnafoni tɛ mɔgɔ si bolo ni race balayira tɛ faransɛw b'u sen kan dɛ u b'u sen kan u bɛ kasi sugu bɛɛ la u bɛ delili sugu bɛɛ la u bɛ weleli sugu bɛɛ la walasa u ka avion bɛ se ka baara daminɛ cogo min na u ka avion bɛ se ka taa ni ka segin daminɛ cogo min na u b'o kasi la u b'o wulikajɔ la u b'o boli sugu bɛɛ la walasa u ka avion bɛ se ka baara daminɛ Mali kɔnɔ ne m'a fɔ yen k'u ka sɔrɔ de b'a la u ka nafa min b'a la bilahi u ka Air France ka voyage kelen plus de 500 millions par jour u ka voyage kelen 500 millions par jour aw mana u jɔ a ma kɛ aw yɛrɛ la aw mana fɔ ko o avion tɛ taa Mali kɔnɔ a y'a kɛ joona a y'a kɛ aw yɛrɛ de la c'est pour ça que an ka ɲɛmɔgɔw bɔra n'o ye Abulaye Diop ye k'u cancan k'u lamaga a y'a faamuya b'a la k'u bila u place la k'u dɔgɔya fo k'u bɔ miseli wo fɛ Abulaye Diop bɛ ka taa ni ninnu ye cogo min na n ye n kali Ala la nin de y'u minɛ cogo ye n'o ko ko fa b'u la i b'a yir'u la k'a fɔ ko fa b'e la ka tɛmɛ olu kan n'o ko k'u malo ka dɔgɔ i b'a yir'u la k'a fɔ e malo ka dɔgɔ ka tɛmɛ olu kan n'o y'i dɔgɔya i b'u minɛ de k'i sen fili o kɔnɔ n'o ye molobaliya ta ka ɲɛsin ma i fana b'a yir'u la k'a fɔ i ɲɔgɔn molobali tɛ yen bilahi n'o kɛra u bɛ bonya kafiri minɛ cogo bɛɛ filɛ nin ye parce que Ala m'u da lafiya kama Ala m'u da hɛrɛ kama voilà o de tun bɛ yen hali bi ka ɲini maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ an ka sɛgɛn ku i y'a faamuya b'a la ka gɛlɛya ku a kɔ ye hɛrɛ de Air France n'a ma taa Mali kɔnɔ mɔgɔ si tɛ sa Air France n'a ma taa Mali kɔnɔ maa si tɛ sa mɔgɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ ma sa o bɛ ka balo de an bɛ to an ka ɲɛmɔgɔw de kɔ o bɛ ka Mali hɛrɛ de ɲini maliyɛndenw bɛ bonya cogo min na u bɛ k'o baara de kɛ an m'a fɔ k'u ka avion tɛ taa yen dɛ olu yɛrɛ de nan'u jɔ anw ma k'olu ka avion tɛ se ka taa Mali kɔnɔ an bɛ mun de kɛ est-ce que o défaut bɔra anw na wa o ye anw nɔ ye wa o n'anw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo n'aw wulila dɔrɔn a bɛ molobaliya ta ka ɲɛsin anw ma k'an dɔgɔya foyi tɛ sira an ka ɲɛmɔgɔw la k'an ka ɲɛmɔgɔw kɛ komi denmisɛnninw n'u wulila dɔrɔn an bɛ nin jɔ on dirait que u y'u ka sɔrɔdasoko kɛ cogo min na Mali ko k'a bɛ segin a danbe kɔnɔ don min na Sogɛli ko k'ala Mayiga taara kuma Nations Unies na don min na a k'olu b'u ka sɔrɔdasiw bɔ Mali kɔnɔ an ko k'u ka sɔrɔdasiw ta Ala ka se n'u ɲuman o ma tila ka taa an deli yan Air France kelen min filɛ nin ye o delila k'a fɔ k'a tɛ taa Mali kɔnɔ tuguni u seginna ka taa delili kɛ tuguni ko Mali ka yafa u ma an yafar'u ma aw bɛ tila tuguni k'aw ka avion tɛ taa Mali la ko Mali bɛ danger la o k'an tɛ danger foyi de la an bɛ ka min kɛ o la o de bɛ ka digi o la bilahi an bɛ Ala minɛ ka kira minɛ ka to an ka ɲɛmɔgɔ ko hali n'an bɛ tagama sen de la ka taa Mali la an mago tɛ Air France la n'a ka di a kana wuli yɛrɛ hali n'an bɛ mobili de boli ka taa Mali la n'an mago jɔra Mali la taga la an bɛ Ala minɛ ka mobili boli ka taa Mali la bilahi o ka fisa i y'a faamuya b'a la an ka to ninnu ka jɔndenya la an bɛ bɔ jɔnya in de kɔnɔ diyagoya foyi t'a bali wa foyi t'a to n'an bɛ segin kɔfɛ n'a ka di aw ye aw ka avion pine fila ci o t'a to n'an bɛ segin an kɔ o t'a to n'an bɛ tugu aw kɔ n'a ka di aw ye i y'a faamuya b'a la a ye kogo jɔ depuis dugukolo sanfɛ fo kabanɔgɔ la o t'a to n'an bɛ tugu aw kɔ komi wulu n'a ku o t'a to i y'a faamuya b'a la n'an bɛ aw tun bɛ min k'an na kunun o tɛ se ka kɛ tuguni o k'an joli min k'an ban pewu o banna pewu wala o tun ye o kunnafoni ye k'a yira aw bɛɛ lajɛlen na olu minnu ko k'u ka avion tɛ taa Mali kɔnɔ o bɛ delili la bi walasa u ka avion bɛ se ka taa Mali kɔnɔ olu minnu tun ko k'u ka avion o y'a faamuya la k'a tɛ taa Mali kɔnɔ ko danger bɛ yen o bɛ kasi sugu bɛɛ la bi
depuis kunasini o bɛ ka Job wele Job ma sɔn k'u ka téléphone ta o bɛ ka Asimi wele Asimi ma sɔn k'u ka téléphone ta o bɛ kasi sugu bɛɛ la o bɛ delili sugu bɛɛ la o bɛ négociation sugu bɛɛ la walasa u ka avion bɛ se ka baara daminɛ cogo min na bana jugu fura ye fura jugu ye nin de ye kafiri minɛ cogo ye n'u k'u malo ka dɔgɔ i b'a yir'u la k'a fɔ ye malo ka dɔgɔ ka tɛmɛ olu kan n'o ye mulubaliya ta ka ɲɛsin ma i b'u ku tigɛ de n'o kɛra u b'i bonya kuma fa na ba filɛ Asimi aw kana sɔn fana dɛ n ye min fɔ aw ye u ka avion billet da ka gɛlɛn yɛrɛ Faransi da ka gɛlɛn ka tɛmɛ diɲɛ avion bɛɛ kan o y'a gɛlɛya maliyɛndenw kan ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan n'i bɛ bɔ Faransi ka taa Mali la surtout vacances waati 1800 euros 1900 euros 2000 euros a y'a f'u ye k'u ka avion billet u k'a to 400 euros la walima 600 euros la n'o tɛ aw kana sɔn ka avion ka jigin Mali kɔnɔ parce que u y'a da gɛlɛya maliyɛndenw de kan ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan avion ça que Mali de avion billet da ka gɛlɛn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ ta kan a y'o fana fara aw ka hakilina kan Asimi aw kana sɔn ka avion ka don Mali kɔnɔ wa maliyɛnden bɛɛ fana ka nin sɛgɛn ku ka nin gɛlɛya ku i y'a faamuya ka Ala minɛ n'a bɛ kɛ min a ka kɛ o ye c'est tout Asimi min filɛ nin Asimi tun ma gɛlɛya kɔ a bɛ se bi ma wa ni Asimi tun a man di jɔn ye ka na Faransi yan a man di jɔn ye ka taa Ameriki a man di jɔn ye i muso n'i denw ka taa kalan i y'a faamuya bala accident t'o la a ka di président bɛɛ y'a kɛ n'a ye Asimi jɛra u ka hɛrɛ kɔ ka jɛ bɛnjiya kɔ ka jɛ fɛn bɛɛ kɔ a bɛ fɛ Mali de ka segin a danbe kɔnɔ anw fana bɛ sɛgɛn de ku ka kɔngɔ ku ka minɔgɔ ku walasa an bɛ se k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo min na maa tɛ hɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma sɛgɛn mɔgɔ minnu dulonnen bɛ Mali kɔnɔ anw ka ɲɛmɔgɔw nɔ tɛ Faransiw de ko k'u ka avion tɛ taa Mali kɔnɔ avion t'anw bolo k'aw cɛ ka na aw bɛ sabali o kan ka muɲu o kan nin bɛɛ bɛ ban wa nin bɛɛ bɛ tɛmɛ Ala mana mɔgɔ da fɛn fɛn kama i tɛ taa k'o to mais an bɛ to an ka ɲɛmɔgɔw de kɔ o bɛ ka faso hɛrɛ de ɲini o bɛ tiɲɛ de kan o bɛ fɛ an ka lafiya de o bɛ fɛ an ka kɛ an yɛrɛ de o bɛ fɛ tungalataga o ka ban pewu u ko k'o tɛ dumuni d'a ma an sara wa u ye sanction da an ka kalo 7 an ma sa dɛ an ma taa tunga fana la u bɔra o la an ka wari min dalen bɛ banki mondiale kɔnɔ u y'u bolo d'a kan k'u sen d'a kan k'an kumaniya hɛrɛ la an ma sa dɛ i y'a faamuya an bɔra o la u ye sanction da an ka ɲɛmɔgɔw kan an ma sa u ye hakilina jugu bɛɛ ta k'an sɛgɛrɛ i y'a faamuya bala ka ŋaniya juguya bɛɛ ta k'an sɛgɛrɛ walasa an bɛ se ka dɛsɛ ka dulon olu la cogo min na mais Ala ma sɔn Ala ko Mali jɔ waati de sera foyi tɛ se ka bali u nana tuguni k'u ka avion tɛ taa Mali kɔnɔ an ko k'u ka avion t'u bolo u ka avion n'u bɛ se k'a ɲimi n'u bɛ se ka pinɛ fila ci n'u bɛ se ka tasuma k'a la u ka t'u bolo an mago t'u ka avion na o su ma k'o dugu ma jaa aw bɛ kasi la tuguni k'aw ka avion bɛ taa Mali la k'aw bɛ fɛ aw ka avion ka baara daminɛ ko aw bɛ fɛ Job ko yan tɛ avion foyi tɛ don Mali kɔnɔ tuguni parce que trop c'est trop mulubaliya dama tɛmɛna quoi bana jugu fura jugu ye k'an ka ɲɛmɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an ye kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ ja i y'a faamuya b'a la Faransi entreprise minnu bɛ Burkina Mali Niger Faransi ka société minnu bɛ an bolo yen Orange ni u ka usine n'u ka fɛn minnu bɛ yen ja o tɛ impôt sara o bɛ impôt sara Faransi de ka t'u ka entreprise sigi anw ka jamana kɔnɔ o tɛ impôt sara anw ka jamanaw ye o bɛ impôt sara u ka jamana de or k'u ka entreprise bɛ anw de ka jamana kɔnɔ Ibrahim Traoré n'o ye Burkina président ye fasoden ɲuman halaladen i y'a faamuya bala muso ɲuman den o de ko Faransi ka entreprise fɛn fɛn bɛ Burkina u ka usine fɛn fɛn bɛ yen u ka société fɛn fɛn bɛ yen k'u bɛ impôt sara Burkina ye n'u ma impôt sara Burkina ye k'a b'u ku a n'a kala gɛn ka bɔ Burkina kɔnɔ Afiriki jɔra ka ban pewu cɛ n ko ninnu tun y'anw kɛ komi dessin animé ninnu tun ye anw kɛ komi Ala ye olu dilaminiser anw gɛngɛ u ka entreprise bɛ anw ka jamana kɔnɔ u ka société bɛ yen u ka usine bɛ yen a bɛ ka kɔlɔlɔ lase anw ma a bɛ ka bana bila anw na a bɛ ka tɔɔrɔ lase anw ma o tɛ ka impôt fana sara anw ye o bɛ anw minnu ka jamana kɔnɔ o tɛ ka impôt sara anw ye u bɛ c'est que usine minnu bɛ Mali kɔnɔ u bɛ tila k'o c'est que o usine kelen bɛ na impôt sara Faransi de est-ce que ninnu bɛ mɔgɔ fɛ yan est-ce que ninnu ye hɔrɔnw ye wa danbe bɛ ninnu na Ibrahim Traoré ko o de tɛ kɛ tuguni u ka usine fɛn fɛn bɛ u ka société fɛn fɛn bɛ u ka i y'a faamuya bala Orange n'u ka fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ comment ça s'appelle Burkina kɔnɔ
k'o bɛ impôt sara burukinabew de ye o bɛ impôt sara burukinabew de ye n'u tɛ impôt sara burukinabew ye k'a b'u ka usine bɛɛ datugu k'u ka société bɛɛ gɛn ka bɔ burukina kɔnɔ Ibrahim Traoré muso ɲuman den halala den ni tuma na tɛ jɔ ni tuma na tɛ ɲɛnabɔ u minɛ cogo bɛɛ filɛ n'u tun y'anw kɛ komi fufalaki kɔ u ma na c'est que u ma valeur foyi de don anw na ka taa sigi anw ka yɔrɔ la a bɛ ka wari sɔrɔ ko kan ala ko n'an bɛ taa an bɛ se bilahi ni Afiriki kununnen de ka ban pewu ni Afiriki kununnen de an k'o yɛrɛ ka kuma lasela dɔ lamɛn a bɛ ka jigin Macron k'a ka bon hakili ma an k'a lamɛn. Du 24 au 29 mai, le président de la République du Congo... Ah, la famille, écoutez le récit de Thierry, un député français, écoutez. De chasser la France d'Afrique. On peut aussi se demander si Emmanuel Macron n'est pas l'un des responsables de cette disparition. Du 24 au 29 mai, le président de la République du Congo, Félix Tshisekedi, a effectué une visite d'État en Chine de première importance. C'est évidemment tout son intérêt de multiplier les liens diplomatiques en faveur de son pays. C'eût été également tout l'intérêt de la France de ne pas mettre à mal notre relation privilégiée avec Kinshasa. Malheureusement, l'Union européenne et Emmanuel Macron multiplient les erreurs dans ce pays comme dans la majorité des pays d'Afrique. Souvenez-vous du déplacement du président de la République en mars dernier à Kinshasa. Vous avez certainement aperçu les images d'Emmanuel Macron faisant la fête en bras de chemise, une bouteille de bière à la main, comme pour effectuer une dernière provocation à l'égard de ses hôtes. Cette image déplorable est venue couronner une série de bévues. Emmanuel Macron a refusé de condamner fermement le soutien du Rwanda de Paul Kagame aux milices sanguinaires du M23 qui sèment le chaos et la mort dans la région du Kivu. Enfin, il a été très maladroit au moment de commenter une erreur diplomatique magistrale de Jean-Yves Le Drian qui avait évoqué il y a quelques années avec mépris le compromis à l'africaine, provoquant une vague d'indignation chez les dirigeants du continent. L'Union européenne, si prompte à brandir les mécanismes de sanctions. Voilà, ne ou ka député dori. Ko Afrique te ka tla France la dora la de ko makoron de malo ka dogo ko to ko don fuita kongolo ko ni fali bote. Ko de la Afrique be ka tla France la. Afrique bebe ki tega bo France bulu ko tche note muso note makoron yere de mai ate ko don ate mo bonya ewa sabe ke amanke wu ale te foyi kɛ ni musalaha ye quoi ale bɛ fɛn bɛɛ kɛ ni fanga de n'ale ko min fɔ k'o de ka kɛ diɲɛ kununa o ma musalaha de bɛ fɛn bɛɛ dilan sabali de ka ɲi fɛn bɛɛ la u yɛrɛ ka dibite o de bɔra k'a bila pilasi la k'a bɛ ka faransi jeni a bɛ ka faransi ci faransi sɔrɔ bɛ ka dɔgɔya Afrique fana bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ faransi bolo ko cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ Macron de nɔ don parce que a tɛ ko dɔn foyi t'a kunkolo kɔnɔ a ka politique zéro à la base. O ka député de bɛ ka nin fɔ baara ma ban o de la ne ko k'anw tun bɛ ka ala deli nin ka segin ka na pouvoir la o de la anw tun bɛ ka ala deli nin ka mandat filanan a ka kɛ président ye n'a kɛra président ye Afrique bɛ jɔ Afrique bɛ bɔ u tɛgɛ kɔnɔ parce que foyi t'a kunkolo kɔnɔ ni mɔgɔ wɛrɛ tun nana o tun bɛ africain k'u caresser k'u nɛgɛn k'i majigin u ye k'u deli ni président wɛrɛ tun nana ni Macron tun ma na dɛ Afrique tun tɛ tila Faransi la. Parce que ni Mélenchon tun nana Jean-Luc Mélenchon n'o tun nana o tun b'an deli i y'a faamuya b'a la ka coopération kɛ gagnant an tun tɛ tila o la bada mais foyi tɛ nin kunkolo kɔnɔ ni fali bo tɛ wa dangaba ko a ka bon hakili ma u ka député de filɛ nin ye k'a fɔ ko foyi k'a bɛ ka i y'a faamuya b'a la Faransi danbe bɔ a la su ni tile a bɛ ka Faransi kɛ ɲuguntan fɛn ye a bɛ ka Faransi kɛ yoko fila ye a bɛ ka Faransi kɛ jugu sago ye ko ni Faransɛw tɛ ani Africains tɛ. Ko tasuma bɛ ka don Faransi la Faransi sɔrɔ bɛ ka dɔgɔya Faransɛw bɛ kule la su ni tile wa ko Afrique fana bɛ ka ban Faransi la ko cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ ko Macron de nɔ ye nin bɛɛ ye ko parce que ko kodɔnna tɛ an ma nin f'aw ye yan n'an bɛ taa fana an bɛ se an kɔni ka ala deli de nin ka to fanga la ye hali n'a ka mandat banna a ka segin ka na bilahi Afrique bɛ jɔ ka nin to yen parce que nin tɛ se ka ko dilan dangaba ko a tɛ mɔgɔw kɔ voilà o de tun ye kunnafoni ye. K'a yira aw bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ minnu nana sisan kunnafoni fɔlɔ tun ye Faransi nimisara bɛ a ka bon hakili ma o bɛ delili sugu bɛɛ la walasa u ka avion bɛ se ka baara daminɛ i y'a faamuya b'a la Mali ni Faransi jɔ cogo min na u ka avion bɛ se ka taa ni ka segin daminɛ cogo min na
mais an ka mɔgɔw ma sɔn fɔlɔ o kɔni u bɛ delili la i y'a faamuya bala mais an ka mɔgɔw ma sɔn fɔlɔ n'o bɔra yen nɔ fana hakilina min bɛ ne yɛrɛ la k'a fɔ an ka mɔgɔw ye faransi avion billet da ka gɛlɛn maliyɛn denw kan ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan faransi avion billet i y'a faamuya bala u y'a gɛlɛya maliyɛn denw kan ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ kan maliyɛnw de sake n'i bɛ bɔ faransi ka taa mali la avion billet n'a da fɔra i ye i bɛ sa n'a da fɔra i ye bila i bɛ sa u y'a gɛlɛya anw de kan ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan an ka ɲɛmɔgɔw kana sɔn u n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ abada fo n'o ye dɔ bɔ avion billet sɔngɔ la n'o ye avion billet sɔngɔ to 300 euros 400 euros walima 500 euros ye an bɛ coopération an bɛ segin an cogo kɔrɔ la n'u ma sɔn a kana to ka avion ka jigin mali kɔnɔ parce que u bɛ k'an joli min a ka bon hakili ma o bɛ ka bin an kan a ka bon hakili ma ka bɔ mali la ka bɔ faransi ka taa mali la o tɛ kɛ lahara taga don an ka ɲɛmɔgɔw kana sɔn dɛ fo k'u ka dɔ bɔ avion billet sɔngɔ de la maliyɛnw minnu bɛ yan n'u bɛ fɛ ka taa mali la fo k'u ka dɔ bɔ avion billet de sɔngɔ la n'o ma kɛ an ka ɲɛmɔgɔw kana sɔn wala an yɛrɛ ka avion wulitɔla don ere mali a wulitɔla don irisi bɛ k'an ka avion dilan an ni irisi ka coopération an mago bɛ fɛn fɛn na u bɛna bɛɛ kɛ an ye an ka avion bɛna wuli an ka banki bɛna kɛ an ta ye an bɛna don birisi la c'est à dire an bɛna an ka yɛrɛma hɔrɔnya de ta ka bɔ nin kafiri den ninnu bolo n'i tora ninnu kɔ i tɛ don da la n'i tora ninnu kɔ bilahi n'i ka jamana kɔnɔdenw tɛ bɛn parce que ninnu tɛ mɔgɔ si ka hɛrɛ fɛ ne delila ka fɔ n ka kuma la n ko i y'a faamuya la san dɔ la n tɛmɛtɔ faransi assemblée da la député 2 o bɛ poso la u nan'u jɔ bise arrêt kɛrɛfɛ u bɛ sigirɛti min na ko n'olu tun bɛ Macron place la i y'a faamuya bala k'a tun b'a ka politique changer ko parce que ko ka da kun jumɛn kan ko afirikɛnw kununa k'u b'u ka hɛrɛ ɲini cogo dɔn bi u bɛ lafiya fɛ bi ko n'olu tun bɛ Macron place la k'a tun b'a ka politique changer i y'a faamuya la ka kɛ partenariat gagnant-gagnant ye mais ko Macron tɛ ko dɔn u ka député de bɛ ka nin fɔ e m'a ye n'u ka député min kumakan k'a la sisan ko Macron tɛ foyi ye ni jamana cila tɛ ko foyi tɛ ni kodɔnbali tɛ k'a bɛ ka u ka jamana danbe bɔ a la a bɛ ka faransi nɛgɛbɔ bɛɛ la a bɛ ka faransiw ni diɲɛ bɛɛ bila ɲɔgɔn na a bɛ ka faransi kɛ juguw sago ye cavi wala n bɛ aw bila yan nin de tun ye kunnafoni ye information à la source nin dalilu tɛ bɛɛ bolo dɛ an de ye nin information sɔrɔ ka don ji dugu ma ka taa kunnafoni ɲini ka na di aw ma aw b'a partager maximum ka bila groupe bɛɛ lajɛlen sanfɛ walasa bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ n'an tilala video yɛrɛ la n'i kɔni y'u tɔgɔ fɔ dɔrɔn i ka video yɛrɛ tɛ passé tuguni n'i kɔni ye dugu in tɔgɔ fɔ sisan i ka video bɛ mɛn c'est à dire a bɛ tile kuru bɛɛ kɛ munumunu na a tɛ sɔn ka télécharger a tɛ sɔn n'i y'u tɔgɔ kɔni fɔ i ka video la u b'i ka video ta ka bɔ yen mais an bɛ ɲɔgɔn na foyi t'an bɔ nin sira in kan a video bɛ yen o a tɛ yen a maliyɛnw kɔni y'a mɛn mɔgɔ bɛ na information in fana partager voilà a donna maliyɛndenw tulo kɔnɔ c'était ça la famille hakɛto bɛ kuma kɔnɔ mɔgɔ jɛmani minnu bɛ kɔrɔn fɛ n'o ye comment ça s'appelle sema mɔgɔw ye ne y'a fɔ k'aw kɛra su ye aw tɛ se ka foyi dilan tuguni Asimi ka politique a ma ɲi wari min tun bɛ ka di sema mɔgɔ ma n'u bɛ ka taa don marifa la Asimi o fɔlɔ de tigɛ k'u kɛ juguw sago ye bi o bɛ panpan na an ɲɛ b'u la Niger fana ko Bazoum ka segin ka na fanga la k'olu ka dɛmɛ bɛ Bazoum ye sema mɔgɔnin ninnu u bolila ka taa Niger fana k'olu bɛ taa Bazoum dɛmɛ aw m'aw yɛrɛ dɛmɛ aw bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ ba kuma yɛrɛ sutura a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ sutura ni y'aw kɛlen jugu sago de ye parce que aw ye tɔɲɔli kɛ aw ye bingali kɛ i y'a faamuya bala a ye mɔgɔw danbe de b'u la ka mɔgɔw faga ala k'a ban waati de sera sema mɔgɔw aw n'aw dɛmɛbagaw ala de y'aw bɛɛ ta tiɲɛ aw tɛ don da la tuguni fo ka diɲɛ dugukolo meleke wa sentiment sɔrɔ musalaha foyi tɛ kɛ aw ye tuguni wari tɛ di aw ma aw tɛ dɛmɛ tuguni n'an ye marifa ye cɛ o cɛ bolo an b'i batari sauter hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile Asimi de bɛ yen Sadio Kamara de bɛ yen anw yɛrɛ de bɛ yen n'an ye marifa ye cɛ o cɛ bolo Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ i tɛ sɔrɔdasi ye bilahi an b'i kun n'a kala tigɛ hɛrɛ bɛ si a ye dɔ kɛ boli la a b'an sɔrɔ ɲɛfɛ yen nɔ de toute façon ne y'a fɔ k'aw banna ni mɔgɔ sara i tɛ se ka kunu tuguni ni mɔgɔ sara i tɛ se ka ko dilan tuguni ni mɔgɔ sara i tɛ se ka tagama tuguni aw kɛra su de aw bɛ bo fara ka kuma sugu bɛɛ fɔ maa si t'aw b'u viser parce que aw de ye jugu kun fɔlɔ aw de tun bɛ fɛ Mali ka tila aw de tun bɛ fɛ ka Mali ci aw de tun bɛ marifa di jugu ma i y'a faamuya wala k'an balimaw faga walasa Kidali bɛ se ka k'aw ta ye cogo min na u banna pewu aw bɛ boli tuguni k'aw bɛ taa Bazoum dɛmɛ ko Bazoum ka segin ka na fanga la a tɛ segin ka na fanga la dɛ an bɛ Niger don Bazoum kɔnɔ de a tɛ segin ka na fanga la dɛ an bɛ Niger c'est à dire an b'a ta k'a sɔri Bazoum kɔnɔ de k'Afiriki denw aw bolo ko Afiriki bɛ to nin jugu sagoya la